kabini tarata sɔgɔma juwe kalo o tile 16 ja dɔ yela bɔlɔlɔsiraw fɛ ja min do i bɛ sifinaka ma 4 bɔɲɔgɔnkɔ ye sɔrdasifini b'u la sɔrdasifini minnu do u bɔlen do Mali woromasiri tabaw ta fɛ funakɛni kelen b'u la i bɛ o ye bese bɛ u bolo min b'i biri adamaden su dɔ kunna ni ka a kɔnɔ kɔni fara fo a disiyanfan ka sɔrɔ ka bɔ ni a sɔn n'a biɲɛ ye ni ka sɔrɔ ka a jɛɲɔgɔn wele sa k'u kana daraka dun na ni a yɛrɛ k'i dafa a biɲɛ ani a sɔn yɛrɛ joli kɛnɛman na wa a kamelen yɛrɛ tun bɛ ka kuma bamanankan cɛni fɛnɛ na ni karogɛrɛ wale in kɔni yelen kɔ sa min ye Mali woromasiri tabaw ye u ka chef d'état-major général des armées ale kɔni ye bataki bɔ ka bin bataki min kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'u bɛ nin wale in kɔni kɔn ko Mali soldasiw kɔni t'u u yɛrɛ ye nin wale in kɔnɔ ko wurikajɔw bolodalen do u fɛ sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ okumu kɔnɔ yaasa ka se ka a dɔn jɔnni kelen ni karogɛrɛ wale in ta ka ɲɛsin ni fure in ma walima Mali soldasiw do wa walima civiliw do wa terrorisiw do wa a kɛla kun jumɛn kosɔn a kɛla min ko ni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen na kɛ yaasa ka se ka nin ja kofɔlen tiɲɛ banke chef d'état-major général ale ka fɔ la Mariam Kuyate ka laselikan do ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la